Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma aw minnu bɛ k'an lajɛ ka bɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ani aw minnu bɛ k'an lajɛ Mifa Production sanfɛ n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka aw ladɔnniya ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na avril kalo tile 8 ka taa bila karidon na avril kalo tile 14 dolo jate la funteni kalo fɔlɔ tile 18 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila funteni kalo fɔlɔ tile 24 na doloba min nɔrɔ barakalen don ni wagati in kɔnɔna na o de ye hɔku ale de nɔrɔ barakalen don n'o ye funteni kalo fɔlɔ dolo ye o b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan ninnu bɛ kɛ mɔgɔ cɛsirilenbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu u jɛɲɔgɔnw bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye olu ye daganko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔ la ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ale ni kɔnɔrɔtaw o bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jijaw ni aw ma saliya fiyewu aw ka ɲinifɛnw aw bɛna se ka olu sɔrɔ kamasɔrɔ ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kalo o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ avril kalo tile 8 o bɛna se ka wulikajɔw ale ni jijaw k'olu fɔ aw ka ko la kosɛbɛ i bɛna ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fana Venus ale min bɛ kuma ni kanu ye o Venus dolo in o b'a aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen o de bɛna to mɔgɔw bɛna se ka na aw kanu sira caman fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kanu bɛna don mɔgɔw yɔrɔ la hali n'a sɔrɔ la musaka bɔtaw olu bɛna caya nka aw kanu bɛ mɔgɔw yɔrɔ la nka aw bɛ musaka minnu fana kɛ aw ka se ka hakili to olu kɛcogoya la n'i ye dɔgɔkun ɲagamini ye aw bolo fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛbakun na n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw k'a ka ko sɛbɛlamaw k'olu bɛɛ lajɛlen boloda ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira wasaw ale ni nisɔndiyaw olu bɛ aw ye aw ka siraw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ wulikajɔw ale ni dugutagaw olu bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ale ni ka fara mɔgɔ kurayew olu bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mardi don kalo bɛna don aw ka so kɔnɔ ka bɛn avril kalo tile 9 ma ale ni mercredi don kalo bɛ aw ka so kɔnɔ ka bɛn avril kalo tile 10 ma ka taa se alamisa don jeudi avril kalo tile 11 o b'a yira k'a fɔ kalo bɛna tile 3 ka aw ka so kɔnɔ o b'a yira aw bɛ wulikajɔ fɛn fɛn kɛ nisɔndiyaw ni kunkɔrɔtaw sɔrɔ dontaw olu de ka ca ka tɛmɛ bɔtaw kan aw ka se ka hakili to aw ka kow kɛcogoyaw la garisɛgɛ siraw olu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw ka ko ka di mɔgɔw ye n'i ye aw kɛlen ye ka dekun min sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o sababu bɛ se ka bɔ aw yɛrɛbakun na n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sumaya walew olu b'a aw ka ko la nka ni aw ma farifaga fiyewu aw bɛna jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka ko la kamasɔrɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni hakili cayaw de ye hakilina kow ka ca kosɛbɛ dɔgɔkun daminɛ na ka ɲɛsin aw ma nka aw ka se ka wolomacogo kɛ aw ka kow la o bɛna kɛ sababu ye dɔgɔkun laban yɔrɔ aw na tare caman fɔ kamasɔrɔ kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ juma don avril kalo tile 12 ale ni samedi don avril kalo tile 13 kalo bɛna ni tile 2 kɛ aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ aw ka wulikajɔw olu tɛna kɛ fu ye fiyewu aw ka wulikajɔw aw bɛna se ka olu jaabiw ye ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye wa aw kana saliya fiyewu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛna se ka sɔrɔbaw k'olu sɔrɔ nka dɔgɔkun daminɛ o bɛ kɛ ni hakilina filafilan caman ye aw la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna wulikajɔw caman kɛ nka i bɛna ye aw tɛna na jaabi ɲuman de sɔrɔ aw ka wulikajɔw la a ka di aw ye kow ka tɛmɛ cogoya min na aw
cɛsirilen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nka aw ka sɔrɔ ninnu aw bɛ se ka aw jigi da olu kan ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye a ye wulikajɔ minnu kɛ a bɛ se ka na olu nafa sɔrɔ ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ aw kɛrɛfɛ olu bɛna na aw tanu aw ka baara kɔrɔ kelenw na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw bɛna aw bolo bila baara o baara la aw tanunen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ hali n'a sɔrɔla garisɛgɛ dontaw olu ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma aw ka ko ka di mɔgɔw ye nka i bɛna ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bagina k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion denɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma dibi bi aw ka sira kan kunnafoniya siraw olu jɛlen tɛ basigibaliyaw olu bɛ aw ka sira kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa faratima yɔrɔ aw ka kɔlɔsi olu la kosɛbɛ kosɛbɛ ka taa se siraba kannaw ma kamasɔrɔ ni dɔgɔkun ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma aw bɛna ko minnu bolo da olu caman bɛna lagosi bɛna don olu la ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw k'aw ka ko ɲɛnamaw k'olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ aw ɲumankɛtɔ la o bɛ se ka taa kɛ aw bolo juguman ye wa aw ka hakili to aw kuma fɔcogo la kamasɔrɔ aw kumakanw olu bɛna se ka kɛ dekun ye ka se aw ma aw mana ɲuman fɔ o bɛ se ka kɛ juguman ye ka ɲɛsin aw ma a ka kan aw ka se ka aw basigi ka se ka jateminɛ caman de boloda nin dɔgɔkun in kɔnɔna na walasa fili caman bɛ yen nɔ aw kana na don olu siraw fɛ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw bɛ se aw k'aw ka ko ɲɛnama bɛɛ lajɛlen bila ka don nata wɛrɛw kɔnɔ kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw samiya kalo 3nan denw vierge nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'aw ka se ka aw ka musaka bɔtaw k'olu jateminɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ nimisawalew olu bɛna se ka aw sɔrɔ aw ka wariw bɔlen kɔfɛ aw yɛrɛ kun o b'a yira k'a fɔ dépenses minnu mana na aw ma walima mɔgɔ minnu bɛna na se aw ma k'a ka se k'a jɔ u jigiya kɔrɔ nafoloko ta fanfɛla la aw ka se ka jateminɛw kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n'o tɛ nimisaw wariw bɔlen kɔfɛ nimisaw olu bɛna se ka na aw sɔrɔ kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na layidukanw bɛna se ka ta aw ye nka layidukan ninnu tɛna na bɔ a sira ma musaka wariko layidu bɛna se ka kɛ o la ale ni nafolomafɛnw olu layiduw bɛ se ka ta aw ye nka a ka gɛlɛn a layidu ninnu ka se ka bɔ a sira ma ni aw bɛ se a y'a ka kow kɛ ni jateminɛ ye aw ka se k'a ka kow kɛ cogoya dɔn n'o tɛ n'aw y'a ka ko kɛ k'a sɔrɔ aw ma jateminɛ k'a la nimisaw olu fanga bɛna tila ka bonya aw de ka kɔfɛ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansu furuso denw balansu nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dontaw olu de fanga ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma o de b'a yira k'a fɔ aw mago bɛ wasa min na garisɛgɛko ta fanfɛla la gɛlɛya bɛ olu la o n'a ta bɛɛ aw dalakanw olu barakalen don olu bɛ se ka wasaw k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sɔrɔ siraw olu jɛlen tɛ nka layidukanw olu bɛna se ka na ta aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw mago b'a la ka kɛ cogoya min na sɔrɔ siraw fɛ nimisiwasaw bɛ se ka sɔrɔ aw ka garisɛgɛko la cogoya min na olu siraw ka gɛlɛn o b'a yira k'a fɔ bilankɔrɔ min bɛ aw kɔrɔ aw ka se ka hakili to o kɛ cogoya la n'o tɛ aw bɛna se kɛ sababu ye ka se ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛna mɔgɔw kundalen don aw kan mɔgɔ minnu kundalen don aw kan olu bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka aw bila dépenses la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw wa ka se ka aw ladɔnniya mɔgɔ minnu kundalen don aw kan o caman bɛna aw tulokɔrɔ kuma dumanw de fɔ aw ye ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la basigibaliyaw olu bɛ aw ka sira kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye beresa ɲagamiw o wagati ninnu kɔnɔna na ala k'a kɔlɔsi fana bolofɛn singaw la walifɛn singaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka maloya bila aw da la walima ka tunu ni aw bɛ se aw ka se ka kun ni aw yɛrɛ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ye dɔgɔkun in kɛrɛnkɛrɛnnen don aw bolo wasaw ba aw ka siraw kan wulikajɔ siraw olu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka
aw bɛna kɛ sababu ye ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye. N'o tɛ aw ka ko caman ɲɛtɔla aw bɛ se ka kɛ sababu ye a ɲɛtɔla ka tiɲɛ aw yɛrɛ bolo. Ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ la. N'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma, nka dusu mana na don aw la aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo cogo aw ka se ka miiri nin kumakan in na, o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasaw k'olu lase aw ma, ka se ka garisɛgɛ siraw k'olu lase aw ma. Jigiya siraw olu barakalen don ni aw sela aw ka kow kɛ cogoyaw la. A b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na garisɛgɛ siraw olu fana dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Kunnafoniw, yɔrɔ janfɛ kunnafoniw olu barakalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 22 la ka n'a bila décembre kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire, masasodenw, Sagittaire. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 22 la ka n'a bila décembre kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire, sirasodenw. Sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw ale ni hakili cayaw olu de bɛ aw ka ko la, kamasɔrɔ aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛna sira kelen min ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O de bɛna se ka aw bila fili ale ni miiribaliya la ka se ka ko caman ta k'a fɔ k'a b'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ. O bɛna se ka kɛ ka taa wolo aw bɛ min ɲini o bɛɛ lajɛlen tɛna se ka na ɲɛ sɔrɔ. A ka kan aw ka se ka sira kelen ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O de bɛna se ka na aw dɛmɛ. Yɔrɔ janfɛ kibaru olu barakalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa aw ka se ka mɔgɔw lamɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamasɔrɔ ni aw ko k'aw bɛna ko bɛɛ lajɛlen kɛ aw kelen, i bɛna ye ko fanga bɛna bonya aw ma. A ka kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'aw ye mɔgɔ wɛrɛw ka hakilinaw fara aw ka hakilinaw kan, i bɛna ye aw bɛna bɔda sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, olu ka fariganw olu fiɲɛ bɛna bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Jigiya wale minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, olu bɛɛ lajɛlen bɛna na kɛ kumaw de ye. A kumaw waleyali bɛna se ka gɛlɛya. Jigiya ko bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, nka aw bɛ se ka aw jigi da aw ka jigiya sira ninnu kan wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka n'a bila janvier kalo tile 19 na, n'an b'a fɔ olu ma Capricorne, masasodenw. Fonɛnɛ kalo fɔlɔdenw, Capricorne. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamasɔrɔ aw fɛlen don, aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa sɔrɔ kɔrɔw aw bɛna se ka olu dɔw sɔrɔ, aw bɛna se ka tɛgɛ da olu dɔw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ layidukan kun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la. Layidukan ninnu ka wuli ka sabara don aw sen na a nɔfɛ. N'a sɔrɔla cikan de don walima n'a sɔrɔla wariko bɛ aw ni mɔgɔ min ni ɲɔgɔn cɛ, nka ni farifaga donna aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, o ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lagosi yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. A b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka marakɔnɔmɔgɔw, aw ka kabila kɔnɔmɔgɔw fo ka taa se aw furuɲɔgɔnw ale ni aw ka denbayaw, aw ka ko ka di mɔgɔw ye ale ni ka taa se sigiɲɔgɔnw ma. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka hakilina kuraw k'olu di aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. Ni aw bɛ se aw ka se k'aw ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni basigi kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 20 na ka n'a bila février kalo tile 18 na, n'an b'a fɔ olu ma Verseau, jigisodenw. Verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na courage caman, wulikajɔ caman o de bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw bɛna cɛsiri caman de kɛ walasa aw bɛ se k'aw ka wulikajɔw jaabi sɔrɔ cogoya min na ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye. Nka i bɛna ye wulikajɔ min ni aw bɛna a kɛ ni aw ma saliya fiyewu, aw mago bɛ jaabi min na aw bɛna se k'o sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye. Kunkɔrɔtaw olu bɛna sɔrɔ aw ka sira kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye. Nka o b'a yira k'a fɔ aw kana farifaga fiyewu k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Kamasɔrɔ farigan walew olu kun ɲɛsinnen don aw ma, nka o kana se ka na aw bali aw ka hakilinaw la. Ale ni mɔgɔw bɛna na se ka sɔrɔ minnu bɛna na aw bɔ aw ka hakilinaw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O mɔgɔw aw bɛ se ka hakili to aw yɛrɛ la ka bɛn ni olu ka ko cogoya ye. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka aw kumafɔyɔrɔw dɔgɔya, aw kana kumafɔyɔrɔw caya. Kamasɔrɔ aw yɛrɛ kumakan bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛ dekun ye aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka aw danayamɔgɔ kelen minnu bɛ yen nɔ, aw bɛ se ka olu ka hakilinaw ta ka baara kɛ ni olu ye. Dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma fo ni aw yɛrɛ kɛla sababu ye ka birisa ɲagamin don aw ka dɔgɔkun kibaruya la. N'o tɛ n'aw sela ka kow kɛ cogoya la,
wasa min ale ni jaabi ɲuman min n'a b'o ɲinina a bɛna o sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw. Poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ basigibaliyaw olu bɛ aw ka sira kan aw ka aw janto aw yɛrɛ la aw kana aw kuma fɔ yɔrɔw caya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ lagosi walew olu talen don ka aw sɛgɛrɛ sira ma jɛ ka ɲɛsin aw ma dibi bɛ aw ka sira kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka se ka jateminɛw k'olu boloda ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana fɔ k'aw bɛ ko foyi karaba kamasɔrɔ karabakojugu o bɛna kɛ sababu ye k'aw ka dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen tiɲɛ aw bolo nka n'aw bɛ fɛ dɔgɔkun ka tɛmɛ nɔgɔya la aw bolo aw ka sakwa ko kɛ cogoya la aw kana aw da don kuma bɛɛ la wa aw ka kuma dɔw to yen nɔ ten o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kunkɔrɔtaw ale ni yɛlɛma aw mago b'a la dɔgɔkun ka yɛlɛma aw bolo cogoya min na dɔgɔkun bɛna se ka yɛlɛma aw bolo yɛlɛma ko cogo ɲuman na kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma basigi aw k'o kɛ aw tagama bere ye fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela garisɛgɛ siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma ka taa se jigiya siraw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mifa Production sanfɛ ni de kun y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛn avril kalo tile 8 ka taa se karido ma avril kalo tile 14 o wagati kibaruya de kun ye nin aw mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'aw ka kibaruyaw dɔn dolo sira kan baaraw minnu ni aw bɛ fɛ ni aw kan ka kɛ aw ka ɲɛnamaya kɔnɔna na fo ka taa se aw ka sarakaw ma ale ni aw ka don duman n'a ka don gumanw bana minnu bɛna n'aw sɛgɛn ka kɔn ka solution ɲini olu la ka fɛlɛ sɔrɔ olu la ni aw mago b'o la a bɛ se k'an contacter an ka numéro la 73 35 28 89 ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka Mali diya.